adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen. École supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye. Minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako. Tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la. Maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen. Tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire do wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye. A y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen do yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la jani sugandili la yaasa ka se ka kibaruyaw olu sɔrɔ. Bi ye tarata ye février kalo ale tile 24 ye bi ye san 2026 sunkalo ale tile 7 ye bi ye fala ye a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni. An bɛ dugawu kɛ min ye bateau ye Ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ. Sunkalo 2 mun bɛ senna silamɛw ni chrétiens Ala k'a bɛɛ lajɛlen timɛ ko ɲuman yira an na. Fala ye ko ɲɛmako kɛra sɔrɔbali sanbali tambali dambali ani gɛlɛyaba ye. Kun jumɛn nana n'o ye an na o ɲɛfɔ. Sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ministre d'État général de corps d'armée Sadio Kamara ale ni katikaw ye sun tigɛ kunungo. Mahmoud Dafe ale taara Saba Sangare tɔgɔla ndurati tɛrɛna sigira naaninan ale n'olu ye sun tigɛ. Kerecɛnw ni silamɛw ye sun tigɛ kɛ sangaw fɛ yen san misiri kɔnɔna na an n'an da don nin bɛɛ la. Duwecire kurun dafirila ni maa minnu ye fala ye minnu bɔra minnu tora la donbolokɛraw bɛ dugudenw fɛ ale ni kabilatigiw fɛ bolofaranga sen fɛ
nin tile fila in na gazuwali anw fanfɛ bolo fɛ falajɛ a tɛ station caman na an yɛrɛ ye lakɔlɔsili kɛ kunungo station minnu b'o ka gazuwali tɛ olu kɔnɔ nin waati in na jalafara mɛri n'o ye sedu sakɔ ye a y'a bolo fa k'a ton kokura jibondo dilanni baaraw bɛ sen na waati min na min ye ambulansi min bɛ se ka mago ɲɛ kɛ jalafarakaw ye yaasa u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min sedu sakɔ a y'o fana di a ka marabolo maaw ma u bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na fala ye min ye ambulansi in ye u k'a ma ko min ye a climatiselen don dɛ kurakura don wa min ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigilen don sa n'a ye maa ta cogo min i ka se ka furakɛ a kɔnɔna fana fo ka t'i se i seyɔrɔ la an na tila ka an da don o la jamanakuntigi ngolo 11 pano ale ni a maɲɔgɔnlaw na o dira olu ma Kulukoro marabolo kɔnɔna na an na taa o kɛnɛ kan min ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ye Chine lasigiden ni Iran ta ale olu bisimila min bɔr'o la n'o fana daw tulo kan farikolo ɲɛnajɛ fala ye a siɲɛkili sabasiri daminɛna dɛ ko kunun ko ministre ye maa dɔw bisimila min ye cɛbɔw fana ye o man ka kɛ de fala ye ni balɔntana ninnu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan u bɛ maa wɛrɛ ye nin ko in kunna koyi parce que an bɛ ka kibaruya minnu sɔrɔ an na tila k'an da don a la sabula fédération biro sigi avril kalo o tɛ kalo kura nata kɔ kalo ye sa wa o tile 13 don fala ye min mana na b'o la an n'aw fana da aw tulo kan ka kɛ n'an ka kibaruya sɔrɔlenw ye bi sɔgɔmada in na nin y'an ka kuma la belebelew ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fala ye n y'a f'i ɲɛna cogo min ye bɛnkɛ sundonyɔrɔ a kumaw ka di ale ye kosɛbɛ kunun ko bɛnkɛ nisɔndiyalenba kun don kosɛbɛ a y'a yira sa ko min ye sundonyɔrɔ kuma hukumu kɔnɔna na ko ka foli ni tanu ni ta ka ɲɛ suri ale dilanko ɲuman suntigɛ dilanko ɲuman a ko ale kɔni tɛ kitabutigi ye sa nka a b'a dɔn kɔni k'a fɔ nin waati in na muso bɛ baara min na a dara wuli ka bon kosɛbɛ bɛnkɛ ye o fɔ k'o nisɔndiya kuma fɔ ka musow tanu min ye gwɛlɛ gosilen an ye kangaliba ta k'o min bɛnkɛ nana sɔrɔ kangaliba in kɔnɔna na fala ye min ye ɲamaku ye o t'a la koyi a ye musow ɲininka ko mun bɛ yen u ko ko ɲamaku ka sɔngɔ gɛlɛyalen don bi sugu kɔnɔ a tɛ se ka san o de la olu ma ɲamaku kɔni kɛ suntigɛ la bɛnkɛ ko ale dabali bannen don mali ye silamɛ jamana ye mali ye hinɛ jamana ye mali ye ɲɔgɔn bonya jamana ye nka o mali kelen in kɔnɔna na minnu bɛ taa seli misiri la bitigiba in bɛɛ y'olu ta ye jagokɛlaw ni jagokɛla misɛnman ni jagokɛla belebelebaw olu bɛɛ lajɛlen de bɛ seli misiri kɔnɔnaw la ka tila k'a ye ko olu de bɛ n tɛ san sɔngɔ fara fɛnw kan bɛnkɛ ko ale yɛrɛ sigalen don sabula don dɔ la ni alimami b'a ka kutuba la ninnu maa dɔw b'u kɛ kasi ka fala ye nka a bɛ k'a yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ u ka sokɔnɔmaw u bɛ nin feere ɲɔgɔnna jugu ta ka ɲɛsin olu fana ma ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu fana ma a ka ɲininkali a bɛ yen yɔrɔ la an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye kuma babu k'ale daminɛ. walayi bamananw ko ni yɛrɛ yira tɛmɛna kalo 3 kan k'a tɔ ye daka ye irisilakaw ye u na an fɛ yan ani ka se nin waati ma yaasa ka se ka jira ko dɔw sɛnɛ kan Sadio Kamara n'o ye an ka jamana wolomasiri tabaw ka minisiri ye a ko ko ni ala sɔnna ma min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye ko a ti mɛn Bamanjɔlen jugu wale kaba k'u daga jugu bɛ ta ka bɔ an da la Sadio ye nin kuma in fɔ maa caman nisɔndiyara waleya in kɛra wolomasiri tabaw tɔgɔ la don n'o bɛnna février kalo tile 20 fanga u ka wulikajɔ n'u ka fɛɛrɛ a sɔrɔla dimi ale kɔnɔna na hakili ka jagabɔ kɛlɛdagaw la ka se ka wulikajɔ kɛ ka taa tugu Bamanjɔlen jugu wale kɛbaw ni maa bingalikɛlaw la farafina ale farajalakaw fɛ yen min ye gɛriba 2 mun kɛra ni irisi tɔgɔ bɛ fɔ a la su ani tile wulisi yɛrɛ a nana kɛ min ye samalaɲɔ ye ka se ka wuli u n'u ka fɛɛrɛw u n'u ka sɔrɔsikow u bɛ k'o de sigi sen kan ka se ka olu jamanaw fana dɛmɛ dɔɔni o la sa kɛnɛ ka ɲi
min ye irisilakaw ka lasigiden n'o ye Igor Goromigo ye a ko k'a bɛ maaw wele ko tiɲɛ don ko ɲɛnajɛ don dɛ ko nka ko nin waleya minnu filɛ nin ye u ɲɛ bɛ ja minnu na olu jujɔn bɔra nin de la koyi san 1918 san u jagoyalen don ka tasibila kɛ ka mi nka bɛɛ lajɛlen nana laban mun na Falaye o ye sigikafɔ ye koyi n'i y'a ye bi maa min kan ka wele o kɛnɛ kan o ye Mali ye sabula olu fana bɛ Mali min jɛlen don olu la koyi a ko jamana 40 n'a kunkanfɛ Falaye o de bɛ Ukraine dɛmɛ su ani tile maramafɛn tɛ maramafɛn ye gosili tɛ gosili ye olu ka yɔrɔw fana bɛ ka dasi koyi ko maaw tɛ min kalama min ye nansarala jamanaw ye ale ni farafin jamana dɔw ka taa fara Europe jamana dɔw kan olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don sa ka kɛ jɔnmuso kɔladen k'u da Ukraine kɔ kan koyi ko nka k'olu fana ma jigi tigɛ koyi farafinna yan min ye Asie kɔnɔna na ye ani Amérique latine jamana caman k'u y'a dɔn k'a fɔ ko o ye Mali wolomasiri tabaw ni irisilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma bi min ye u ka kɛlɛkɛcɛw ye ko dalafɔli tɛ tuguni ka na kalan kɛ maa kunna k'o banna a mɛnna kɛlɛ kɛnɛ kan ɲɛ wulikajɔ Mali bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ cogo min a ka jamana fantan 4 na o misaliw caman ko olu bɛ yen nin bolo di ɲɔgɔnma in ani nin falen a bɛɛ lajɛlen tɛ fu ye Mali bɛ ka minɛnw san Mali bɛ ka wulikajɔw kɛ Mali bɛ ka cɛsiriw kɛ ko o dɔn Mali ye o la min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ foli ta nin kɛ ka ɲɛsin u ma a ko bi ko ale yɛrɛ b'a seereya min ye Yunusu Ekonokorov ye ko o yɛrɛ danaya min bɛ u n'o cɛ bi ko dogolen tɛ maa la sabula u jɛra ka baara minnu kɛ ka hakilina minnu di ɲɔgɔn ma yaasa bamanjɔlen ka wale kɛbaw daga bɛ se ka ta ka bɔ an dala cogo min Sadio Kamara ko f'a ka jida o sɛnɛ kan min y'an ka minisiri ye a ye sɔrɔdasiw fo min ye dugudenw k'olu fo baara min bɛ ka kɛ bi an ka wolomasiri tabaw ni irisi sɔrɔdasiw fɛ k'a kan ka fo wa ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna a ma baara min bɛ senna bi Sadio ko sɔɔni an bɛna na mɛn ko bamanjɔlen ka wale kɛbaw daga jugu tara ka bɔ an dala Ala ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri ani irisilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma o baara min bɛ senna a ko a bi sara Jabaru Masala k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye wolomasiri tabaw ye u ka dɛmɛ bi cɛncɛnfuga jamanaw n'o ye AES ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Burkina Niger olu fana bɛ baaraba minnu na faden minnu bɛ u la maa minnu kɛlen don k'u kɔkɔrɔma don minnu bɛ bamanjɔlen walew kɔ kan k'an ka jamanaw kɔni ta bɛna na nɔgɔya la ko tɔw k'u labɛn dɛ Falaye kunun ko min ye lamɛrike jamana ye ale y'a ɲini a ka mɔgɔ fɛ ko Côte d'Ivoire kɔrɔyanfan k'u ka yen taali dabila pewu ko sabula ko bi ko min ye bamanjɔlen wale kɛbaw bɛ yen o kɔrɔyanfan Falaye o bɛ b'anw ka worodugu ma han anw ka Sikaso mara fa anu bɛ dancɛbɔ yɔrɔ min bolo bɛ ka ɲɛsin yen ne ma Sadio ko ni Ala sɔnna senna bi wolomasiri tabaw fɛ se ni damayira kɔnɔna na ani baara kɛcogo ɲuman ko na Ala sɔnna a ma ko an bɛna na tare fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen don ka min kɔnɔ ko a bɛna na kɛ yaasa ka su in kuncɛ Falaye u ye jaw bɔ ja minnu ni irisilakaw ye kɛlɛ kɛ ja minnu na ni irisilakaw yɛrɛ fɛn kun t'u bolo marafani minnu tun b'u bolo an'u ka kɛlɛkɛminani minnu tun b'u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen yira fo ka na se kɛlɛkɛminanbaw ma ko foyi tɛ jamana bɔ nɔgɔ la n'i yɛrɛ wulila k'i jɔ i kolo la Falaye an k'an cɛsiri an k'an jija an ka dɔ kɛ sabula min ye dunankɛ ye Falaye i y'a te maraba ye don dɔ la i b'a tɔ maraba fana ye dɛ. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere
kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ aw kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye fala ye min ye sunkalo ye tile 7 an bɛ o la bi tile in kɔnɔna na sugu kɔnɔna lama o bɛ senna ɲina min ye ɲamaku ye nansarakan na u k'a ma ko zinzɛmuru fala ye ko a tununnen don dɛ suntigɛyɔrɔw la n'i ko k'i ka libitɔ ka sanga kɔrɔta fala ye ma ko a ka ɲi a la a ka ɲi kangali b'a la suntigɛ la ale kɔni bɛ ni fɛn caman bɛ taa ɲɔgɔn fɛ wa n'a ka di i fa se ka jala fana min sukaroma walima sukaronda bɛɛ lajɛlen ni ta kɛcogo don fala ye ɲina min ye ɲamaku ye e ko a tɛna sunkalo in tɔgɔ ta de sabula n'i ye Madinɛkura Salenkura kuluji lajɛ ka Bamakɔ sugu kɔnɔnaw lajɛ bi fala ye ɲamaku kɛlen don sanbali ye koyi maaw yɛrɛ miiri tɛ min na ɲamaku taara a yɛrɛ sɔrɔ la fala ye i tulo dayɛlɛ i k'a lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ fala ye k'a yirila k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ ɲamaku an b'a sa 30 wa n t'a dɔn 40 de ko bi a taara i yɛrɛ sɔrɔ 600 la han o yɛrɛ n'i y'a y'i ɲɛ na dɛ maa minnu bɛ ɲamaku feere olu ye mun fɔ studio tamani maaw y'a ko la u ko min ye ɲamaku yɛrɛ fala ye a bɛ bɔ Kɔnɔwari a bɛ bɔ Lagine a bɛ bɔ Burkina min ye olu sɔngɔ ka gɛlɛ nka an yɛrɛ ka maaw kabi waati jan an ye fɛntigiw ka taa se bɔrɛ 100 ma n'olu bɛ Salenkura kuluji la olu ko ɲina k'olu dɔw ma bɔrɛ 1 yɛrɛ sɔrɔ u ɲɛna fala ye o la sa ɲamaku nana kɛ gɛlɛya ye maa minnu ye dɔɔnin sɔrɔ a la o ye bɔrɔ 5 ye maa minnu bɛ nin baara in kɛ kosɛbɛ sa olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲamaku san kilo bɔrɔ ye fala ye kulu n'o famana ko kabini sunkalo makɔnɔ yɛrɛ ma jɔ koyi dabilennin kɔni bɛ yen kangaliba bɛ yen ziramugu bɛ yen a minɛn tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ yen nka n'i ko ɲamaku wa fala ye 400 500 wa kunun ko k'a kɛra 700 ye yɔrɔ dɔw la min ye bɔrɔ yɛrɛ ye bi ni maaw tun b'o sa fɔlɔ dɔrɔmɛ 20 ni dɔw tun b'a sa 30 ka taa se 40 ma ko de nalen filɛ nin sa ka na i yɛrɛ sɔrɔ fo 700 la nin gɛlɛya in ju bɔra min sunkalo makɔnɔ ko don wa walima mun don maa minnu bɛ baara in na fala ye u ko foro kɔnɔnaw la min ye ji ye o dɛsɛra ɲamaku la a toli la ɲamaku de toli la koyi kelen ni minnu sera ka bɔ k'olu de filɛ an bolo piriki parakala nin ye tan wa sɛnɛkɛlaw fana ko min ye a fana tali ye ka bɔ togodaw la ka na fana lakanabaliya o kɛlen don fana k'a ko gɛlɛya kosɛbɛ n'o tɛ ko sigida dɔw la a bɛ yen nka nali de Bamakɔ yan k'o de minɛnw nali yɛrɛ k'o de gɛlɛyara kosɛbɛ nin kɔni ye ɲininiw ye an yɛrɛ minnu la kɔlɔsi sugu kɔnɔ ani studio tamani ale ka fara an kan n'an bɔra yen an bɛ taa Katikaw fɛ yen kunun ko suntigɛ hukumu kɔnɔna fala ye min ye Kati ntɛnɛn na sa a yira k'a fɔ général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara suntigɛ la maaw fɛ dulati tɛrɛ min tɔgɔ dalen don Asimi Fala n'o ye capitaine Bakari Goyita ye fala ye an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye kunun ko suntigɛ masuruna na préfet n'o y'an ka petipetini Aruna Jara ye
ale bɛɛ lajɛlen bisimila kalo tile 20 n'o ye février kalo tile 23 ye wolomasiri tabaw ɲɛmaabaw olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye dugutigiw ni kabilatigiw ye u bɛɛ lajɛlen nana sunkalo solidarité Kati Sanafarakaw fɛ yen ka taa sun tigɛ ka dugawu don kɛ jamana ye bɛɛ lajɛlen sifinakaw min ye olu ka tɔnw ye brigade citoyenne maaw fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana jama dafalen yanni sun tigɛ cɛ min ye Amadu Lasana Konare n'ale ye kunnafonidila ye a tun b'a kɛnɛ kan a ye préfet ɲininka nin waleya in a b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ an k'a lamɛn Amadu Lasana Konare ka jaaw olu dilen don. Ni hakilila ɲuman ye n'o ye sunkalo solidarité an bɛ gouvernement y'a sigi la an bɛ gouvernement fo o la bari hakilila ɲuman tɛ tɛmɛ nin kan hakilila mun don a bɛ silamɛw fara ɲɔgɔn kan a bɛ dugudenw fara ɲɔgɔn kan a bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan je crois que hakilila yɛrɛ la donc ka bɔ yen a bɛ diinɛ sankɔrɔta ka mɔgɔw fana ci n'o de kɔnɔ donc a sigira i yɛrɛ y'a fɔ cogo min a san 3 ye san fɔlɔ an ka quartier 2 dɔrɔn de tun b'a la n'o ye Sanafara ni Malibugu ye mais tellement a ɲɛna yan mɔgɔw adhésion a kɛra ka ɲɛ mɔgɔw sɔnna ma mɔgɔw donna la u y'a salon u y'a kɛ quartier 2 farala kan ka kɛ 4 ye ça veut dire a ɲɛna de n'a kuma ɲɛ fɛn tɛ fara kan donc c'est pour vous dire que fɛn ɲuman tɛ tɛmɛ an kan parce que e yɛrɛ ɲɛ b'a la san o san mɔgɔ bɛ engouement de sɔrɔ la san o san mɔgɔw bɛ a nɛgɛ minɛ c'est pour vous dire que tout simplement que an ka a kɛcogo ɲɛna non seulement yan gouvernement ta ko an yɛrɛ y'an sen don a la autorité locale ka kɛ a ka ɲɛ mɔgɔw ka se ka nisɔndiya sɔrɔ a la c'est pourquoi a yɛrɛ y'a ye ɲina ala ministre ka nana yan cayara ka tɛmɛ san tɔw kan ça veut dire que non seulement que population y'a k'u kungo ye gouvernement fana bɛ ka fanga don a la kosɛbɛ kosɛbɛ pour que a ka kɛ fɛn sinsinnen Mali kɔnɔ donc je crois que e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fɛn ɲuman tɛ tɛmɛ nin kan surtout jamana bɛ wagati min na an kan ka jamana in dɛmɛ ni hakili ɲuman ye pour que maliyɛn yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn ka hinɛ ɲɔgɔn na maliyɛn ka ɲɔgɔn jigi to donc a ka ca ala fɛ bon nin kɛnɛ in fasuguya de y'o ye donc an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn hinɛ minɛ a ka ca ala fɛ jamanadenw fana bɛ lafiyaw kɔnɔ bari i b'a ye mɔgɔ caman bɛ na i b'a sɔrɔ suntigɛ se t'o ye bon ni nin kɛnɛ fasuguya sigira ala b'a nɛɛma fana se jamana ɲɛmɔgɔw ma pour que jamana marali fana bɛ se ka nɔgɔya u bolo donc an bɛ hakilila in fɔ an b'a waleɲuman dɔn an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Kati ta tellement an yɛrɛ kɛlen k'an sen don a la an b'a ɲini u fɛ san wɛrɛ u ka dɔ fara a kan halisa pour que a ka kɛ fɛn sankɔrɔtalen Kati commune kɔnɔ n'a bɛ se ka kɛ an ka commune wɛrɛw bɛ yen kɔnɔ minnu ka bon n'o ye Kalaba ni fɛn an ka taa yen pour que dɔw ka se ka kɛ yen kɔnɔ pour que ka sankɔrɔta kosɛbɛ. ayiwa fala ye sun tigɛlen maaw kɛlen ka fitiri seli dugawu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ministre n'o ye ministre d'état général de corps d'armée Sadio Kamara ye wolomasiri tabaw ka ministre ani sɔrɔsikɔrɔw ka ministre a ye dakuruɲɛ kelen min sɔrɔ k'a fɔ Amadu Lasana Konare ale ɲɛna an ka jɛ ka o lamɛn. Kati autorité administrative bɛɛ fɔlɔ les autorités politiques dugutigiw maires a diinɛ ɲɛmɔgɔw ani muso ni denmisɛnninw fɛn fɛn se an yɛrɛ se kɛnɛ kɔnɔ yan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen sunkalo ye bato kalo ye nka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ka hinɛ ɲɔgɔn na kalo fana don i n'a fɔ premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga y'a fɔ cogoya min na sunkalo solidarité lancement na o solidarité ye bɛɛ lajɛlen kungo ye an bɛ yan o hukumu kɔnɔna la donc président de la transition son excellence le général d'armée Assimi Goïta a y'a kanu a fana ka hinɛ ka se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma o de ye kɛnɛ in sigikun ye o y'a sigikun dɔ ye mais sigikun wɛrɛ b'a la min ye bɛn ni kelenya ye parce que an bɛ wagati min na sisan il faut que bɛn ni kelenya de ka sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ donc kɛnɛ in sigikun y'o ye walasa an yɛrɛ ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka se ka ɲɔgɔn faamuya gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna la bi an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la ni jamana basigi la
donc o tɛ taa fo maliyɛnw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ taa fo maliyɛnw yɛrɛ ka bɛn kelen kan donc o hukumu kɔnɔna la Sunkalo solidarité sigira walasa an yɛrɛ dama ka se ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka se ka bɛn ɲɔgɔn ma donc an bɛ Ala deli Ala ka san wɛrɛ Sunkalo yira an na a ye ɲinan ta yira an na cogoya min na ɲinan ta in a daminɛna hɛrɛ la an bɛ Ala deli Ala ka laban hɛrɛ la n bɛ tila ka laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka bato kɔnɔna la an ka hakili to an ka jamana la an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka dugawu kɛ an ka finitigilakaw ye an ka dugawu kɛ an ka forow ye an bɛ Ala deli Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an bɛn ni ɲɔgɔn caman ma merci beaucoup. Amadu Lasana Konare an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye bolo ni ɲɔgɔn ma baara ale kɛcogo ɲuman na n'an bɔra Kati Fala ye an bɛ jigin Samɛ sira fɛ ka taa an yɛrɛ sɔrɔ Saba Sangare Togolan droite terrain na min ye Sunkalo solidarité hukumu kɔnɔna ka kɛ ni Asimi ale ka laɲini ye n'o ye général d'armée jamanakuntigi kunungo Saba terrain fana na sigida 4 na maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka suntigɛ kɛ ministre min bilara ka t'o kɛnɛ kan jamana ɲɛmaaw fɛ o ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna Mamu Dafe diinɛ kuntigiw kabilatigiw ka taa se maa min bɛ bi n'o bɛ ka mairie kow ɲɛnabɔ n'o ye Mamutu ye ale n'a ka cɛdenw an yɛrɛ ka terikɛ n'o ye Amudalayi Isa Sangare olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan bato ni dugawudenw bɛɛ lajɛlen kɛra jamana ye ka foli kɛ sa ko min ye maa minnu sera kɛnɛ kan ko k'u bɛɛ lajɛlen fo mairie lakaw olu ko ten ale ni dugutigiw sabula bɛɛ lajɛlen wulila ka ye a kɛnɛ kan fala ye halisa Sunkalo solidarité ko hukumu kɔnɔna na segukaw olu y'u ta kɛ février kalo tile 12 min ye gouverneur ka maaw ye sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan alimamiw ni chrétiens bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan fala ye ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la suntigɛ min ni o senfɛ maa 450 ɲɔgɔnko segu kɔnɔna na donbolo o kɛra olu ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara in ye sa min ye yɔrɔ 3 kan ka sigi segu kɔnɔna na ka tɛmɛ min kɛra nin kalo tile 22 yaasa ka se ka ko tɔ sinsin i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min sangaw fana fɛ yen san misiri kɔnɔna na fala ye suntigɛ kɛra ye min ye ɲinanta ye chrétiennakaw ni min ye silamɛw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ san gouverneur n'o ye colonel major Ousmane Sangare ale yɛrɛ tun bɛ yen a ko nin kɛ kun ye sa ka bɛn ni kelenya diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kan bɛ dugu yɛrɛ kɔnɔna na o la sa san pasteur ale yɛrɛ kɔni tun bɛ yen ale kuma ta u ye ani évêque fana ni alimami u bɛɛ lajɛlen jɛra ka suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ san misiri ale kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na ka se ka bololabaarakɛlaw dɛmɛ kunungo min ye panneau solaire ale 11 taara di Kulukoro bololabaarakɛlaw ma baara in a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Agibu Danbele n'an b'a wele ko junior jamanakuntigi ka maa min sugandilen don ka nin baara ninnu timɛ a yɛrɛ tɔgɔ la min ye bololabaarakɛla minnu bɛ Megeta kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen ka taa fara gouverneur préfet ale ni Kulukoro maire kan n'o ye Alu Musa Tamura ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan u ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ye ɲɛsiri min kɛ Kulukoro ma ka taa nin kɛ bololabaarakɛlaw ye a bɛna yɛlɛma min don ka baara la nafa tɛ se ka fɔ ka ban bololabaarakɛlaw u yɛrɛ fana ye tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma sabula olu ka baara kun tɛ se ka to u ka nin sɔrɔ kuma tɛ waati min na kuranko gɛlɛya donnen don u senkɔrɔ min ye transition ɲɛmaaw ye u fora nin na nin waleya ɲuman in na o la sa monsieur le maire n'o o ye Alu Musa Tamura ye a ko nin kɔni ye sababu ye sa olu k'u ka ɲumanya an'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka ɲɛsin nin baara in kɛbaa ma n'o ye général d'armée ye wa général d'armée Asimi Goyita ye ka tila k'a ɲini baarakɛlaw fɛ olu minnu ye nin sɔrɔ u k'u jija u ka kɛ misali ye u ka minɛn ninnu minɛ ka ɲɛ yaasa ni kimɛli bɛ kɛ don min o k'a sɔrɔ a y'u fana nafa maire ye bilasiralikan caman fana di u ma minɛn ninnu minɛcogo ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min a bɛ se ka mɛn u bolo cogo min na yaasa siɲɛ wɛrɛ u yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ min ye Musa Fane ni ale yɛrɛ ye bololabaarakɛlaw ka ɲɛmaa ye Kulukoro kɔnɔna na a fana y'a ka nisɔndiya jira minɛn ninnu sɔrɔli la ka jamana ɲɛmaaw fo sabula a bɛna yɛlɛma don Agibu Danbele junior ale yɛrɛ y'a yira sa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan juillet kalo tɛmɛnen san 2025 seko ni dɔnko minisiriso la bi jamanakuntigi y'a ŋaniya siri sa minɛnw ka ta ka taa di marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Kulukoro ale ni Bamako ta kɔni de kɛlen filɛ nin ye marabolo tɔw fana ni Ala sɔnna a ma minɛnw bɛna taa Sogolo bɛɛ lajɛlen fɛ yen maa minnu sugandilen don sabula bɛɛ lajɛlen t'a la fala ye maa dɔw de sugandilen don u bɛna taa sigi olu yɔrɔ la nka o kɔni y'a yira sa ko min ye panneau solaire n'a ɲɔgɔnnaw ye fala ye a 300 o de bɛ u bolo
min ye Bamakɔ ta ye olu ye maa 200 ye olu ta sɔrɔ Kulukoro ye maa 11 ye don nataw la sa marabolo tɔw fana olu fana bɛna a sɔrɔ nka min ye fɛn in fanga ye a b'a daminɛ kaviya 5 ka taa se 25 ma a bɛ bɔ i yɛrɛ ka baarakɛminɛnw kɛcogo la min kan ka d'i ma i ka minɛnw bɛ se ka baara kɛ ni min ye wala i taayɔrɔ kɔni tɛ mako kɔni tɛ 25 la dɛ o man girin ale ma aya a na kɛ n'u taara yɔrɔ lajɛ i bɛ se min i ka minɛn bɛ se min kɔrɔ u b'o sigi ka yɔrɔ la an bɛ dugawu don kɛ nin ka se Segu fana han a ka se Kayi fana o tɛ Kulukoro ni Bamakɔ banna n'u ma ɲɛ k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ u ka taa Segu fɔlɔ n'u bɔra yen u bɛ se ka Kayi bila kɔfɛ dɔɔnin aw ninnu tɛ taa sira fɛ koyi ninnu hali ni a sira fɛ tɛ est-ce que ninnu bɛ taa sira fɛ ninnu kɔni u b'a sa aw yɛrɛ fɛ u b'a dilan yen fo pano feerelaw b'aw yɛrɛ fɛ o ye sugu duman ye fala ye Jalafara mairie n'o ye Seydou Sakɔ ye ale min ko fo Jalafara ka kɛ kafo belebeleba ye kafo min ni a bɛ se ka yɛrɛmara kafo k'i sanga olu la a y'a baara daminɛ ni a yɛrɛ ka mairie so ye n'o ye jama ɲɛjɔyɔrɔ ye a y'o ci k'o jɔ k'o ban pewu k'o dilan k'o ban min ye yen kɔni n'i donna ye i bɛ ɲinɛ yɛrɛ k'i bɛ Jalafara fala ye ekɔlisow olu falenna o hukumu kelen de kɔnɔna na sa ko foyi tɛ ɲɛ min kɔ o ye kɛnɛya ye min ye ambulance climatisée moderne a y'o kelen san ko k'o di Jalafarakaw ma fala ye ambulance in furakɛli bɛ se ka k'a kɔnɔ min ye furakɛli minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw olu fana talen don ka bila a kɔnɔ ka taa se a siège kɔnɔnaw ni a maɲɔgɔnlɔnw bɛɛ lajɛlen ma olu bɛɛ lajɛlen dilanlen don ka bɛn a ma a y'a yira sa k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye ni maa min ka tin wulila ni degun gɛlɛnna maa min ka Ala k'an kisi kasara jugu mana kɛ fala ye ni na se k'o maaw ta joona ka min ye dɔgɔtɔrɔsobaw k'o magɛn n'o ye nka o bɛɛ yɛrɛ kɔfɛ Jalafara yɛrɛ commune yɛrɛ bɛna n'a ka dɔgɔtɔrɔso jɔ han parce que u ɲɛ bɛ min na ndamanda ninnu fala ye a kuma ka ca dɛ a kasara fana ka bon ndama firi kan ani ka se ka i bɔ maire ko k'o fana fɛɛrɛw tigɛlen don n'Ala sɔnna a ma a tun ye baara min daminɛ n'o ye Seydou Sakɔ ye Jalafara commune maire a ko ko o jibondo ko fana ni Ala sɔnna a ma ni sunkalo banna an na taa ka t'olu lajɛ u ka kulu sanfɛma ninnu fɛ yen an ka se ka ɲɛ da olu kan nin ye ale ka baaraw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalafara commune ale kɔnɔna na sisan an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la min ye chinois ka lasigidenkura n'o ye Li Ɲang ye ale bisimilala kunungo général de division Abdoulaye Mayiga Elaji ale fɛ ko a nana ka na foli k'a fɛ foli bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Chine ka bolodiɲɔgɔnmaw ka jira dɔw sɛnɛ kan kuma tɛ nin waati na Mali ni Chine gɛrɛlen don ɲɔgɔn na an ka jamana ɲɛmaa filaw olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye sango min ye Chine ni farafinna ka lajɛ senfɛ septembre kalo tɛmɛnen septembre kalo san 2024 o kɛra u ka Beijing palais-ba in kɔnɔna na min ye ambassadeur min filɛ nin y'a fala ye nin ye chinois ka 18nan de an ka jamana kɔnɔ han min ye Mali ni Chine ye an ka bolodi ɲɔgɔnma san 65 u y'o sɔrɔ kɔrɔ ka ban yɛrɛma hɔrɔnya ta chinois n'an bɛ taama na a ko sa ko ale kɔni nana fale bɛ se ka don cogo min Mali ni Chine yɛrɛ ka bolodi ɲɔgɔnma na fala ye k'a sinsin layidu minnu taara k'u lawaleya k'olu baaraw sigi sen kan a ko a ye sɛnɛkɛlaw ka ministre ye ani seko ni dɔnko ministre kumana min ye kuran ni jiko ka taa se kalanko ma ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye premier ministre a nana ka na fɔ ɲɛna a y'a fɔ ɲɛna sa k'u bɛna n'o sinsin min ka zen
o ye lakana yiriwali ale ni seko ni dɔnko ni kɛnɛya k'olu bɛɛ lajɛlen k'o mɔnɔbɔ kabini san 1970 san min ye Mali ni Sini jamana ye fala ye wolomasiri tabaw ka bolodiɲɔgɔnya baara o b'a an n'u cɛ a y'a yira sa ko sen o f'an ka fale ka se ka bila senkura kan sen min b'a to Bamanjɔlen Jɔwale kɛlɛli u na se ka dɔ fɔ o fana na yaasa u ka se ka sinsin Premier ministre y'a fo k'a yira la k'a fɔ k'ale kɔni ka daw yɛlɛlen don waati bɛɛ lajɛlen na min ye Chinois ka lasigiden ye a na o na min ye Ablaye Mayiga ye a y'a yira sa ko min ye Bamanjɔle kɛbaw kɔkɔrɔdɔbaw kɔni k'olu kɔni u bɛ waleya la olu b'a kalama wa ni waati in na u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲɛgɛn wolomasiri tabaw kɛlen ka wulikajɔw boloda o kɔfɛ min ye Mahamudu Kani Yahabab ale de bisimilara ne ale Irangaw ka lasigiden an fɛ yan fala ye olu kɔni nana sa ka na yira sa k'a fɔ u ni Mali fana bɛ bolo di ɲɔgɔn ma na a ka kan nin waati in na taabolo minnu sigilen no sen kan ka hakilila jigi kɛ Premier ministre ye maa kofɔlen in lamɛn a yɛrɛ ko min diyara ye kosɛbɛ Mali ale dayɛlɛ kɛ k'a yira Iran na k'a kelen tɛ ko AES jamanaw bɛ yen o la Iran ni AES jamanaw ka bolo di ɲɔgɔn ma k'o fana kan ka sinsin cogo min a ye jira o sɛnɛ kan olu kɔni ka taabolo ye mun ye fala ye u ni AES bɛna baara minnu kɛ o bɛ tali kɛ lakana ni wolomasiri tabaw ka ko ta nasira fɛ subahana mansinw i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Iran kɔni ye fala ye olu fɔlen don o la kosɛbɛ k'u na o baaraw fana kɛ Premier ministre ye a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nali la k'a yira fana na sa k'a bisimila farafinna anw yɛrɛ fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma a ye fɛn min na Mali ni Iran bolodiɲɔgɔnma ko bi tɛ a fana bisimila kuma bɛɛ an ka jamana ale kɔnɔna na yan n'an bɔra ye an bɛ taa Korokaw fɛ yen Koro maa 3,600 olu bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo min ka dayɔrɔ sɔrɔ cogo min maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila nin waati in na o baara o ŋaniya sigili sen kan sa ka se ka yɔrɔ dɔw jɔ olu ye o bilala sen kan min ye baaraba in ye sa Koro yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a yira k'a fɔ maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen don ka ninnu bisimila n'u b'u fɛ n'u maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka taa se marabolo ɲɛmaaw ma sa u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko nin fɛɛrɛ ka sigi sen kan joona min ye maa 6,600 ye olu fana bɛ se cogo min na ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na u bɛ se ka adamadenya kɛ Gas Mali ale ni consortium minnu sigilen don n'o ye Solidarité Internationale ye ka kɛ ni farafinna tilebi jamanaw olu ka dɛmɛbolo ye baara in bɛ tali kɛ o la Tomiyankaw fɛ fala ye sanyɛlɛma jɛgɛmɔ ko ɲinanda jara kojugu min ye Tomiyan kɔnɔna na kalo tile 21 sibiri tɛmɛnen fala kɔni u ye kɔ mɔ ka kɔ fa bɛɛ lajɛlen mɔ ko jɛgɛ caman de sɔrɔla u yɛrɛ ko ni ŋɔni nsen u na nin baara ka ɲɛ ka feere kɛ ka taa n'a ye san sugu la an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira an na dugudenw olu y'a yira sa ko nin sigira sen a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ a kɛ kun ye sa ka bɛn ni kelenya don jamana dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ sabula n'a bɛ kɛ laada la fala ye bɛɛ lajɛlen de b'i sigi k'a kɔnɔ o ka fisa e kelen ka t'i k'a kan ka taa bɔn k'a sɔrɔ jɛgɛw ma kuwa nin waati in y'a mɔ waati ye Duwecire kurun dafirila ni maa minnu ye fala ye dɔgɔkun 3 tɛmɛnen kɔfɛ sa ni waleya in kɛra février kalo tile fɔlɔ min ye Duwecirekaw ye Guna marabolo la maa minnu bɛ yen sa n'olu ye degun sɔrɔ dɛmɛ taara ka ɲɛsin u ma minnu bɛ yen n'olu ka denbaya maa fatura la fala ye 30 dira olu ma n'o ye 150 000 ye ani malo 50 kilo kelen o kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu joginna kosɛbɛ an ye 10 di olu ma n'o ye 50 000 fara an ye ale ni malo wɔɔrɔ o dira olu ma minnu bɛ yen ni olu ye maaw ye olu bɔra ko in na fala ye ni fɛn m'u sɔrɔ fiyewu 10 dira olu ma ale ni malo wɔɔrɔ tilancɛ o fana taara ka di olu ma ni musaka bɛɛ lajɛlen dugudenw de y'a fara ɲɔgɔn kan u yɛrɛ ka dɔrɔmɛ n'u ka filaw o de ye nin ye u ka dugu kɔnɔna na ka se u ka dugu ka maaw dɛmɛ halisa Tomiyankaw fɛ yen a bɛ fɔ ma sa ko dépistage cancer de sein n'o ye musow ka sindimibana ye ani col de l'utérus ka ɲɛfɔli kɛ o la o sigira Tomiyankaw fɛ yen février kalo tile fɔlɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna u ka dɔgɔtɔrɔso la wa min ye gynécologue ye n'o Dr Suzanne Duɲɔn ye a ko bɛ ale bolo n'o ye Mali Gawardo dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaa ye min bɛ Segukaw fɛ yen fala ye a kɛ kun ye sa musolakaw ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ n'u tɛ se ka furakɛli sɔrɔ tuma bɛɛ ka se ka olu ladɔnniya nin baara kofɔlen ninnu na ani u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na Sangaw fɛ yen Skutu olu fana ye kalan kɛ kalan min n'a ye tali kɛ maa 40 ɲɔgɔnko tun b'a kɛnɛ kan npogotigilakaw olu ye 17 ye
kalankuncɛ in senfɛ sa yirala k'a fɔ ko baara in a ye tali kɛ sɔrɔ ɲɛnabɔli cogo kan ni sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo min baara kɛrɛnkɛrɛnnen sangaw fɛ yen sa denmisɛnnin minnu nana fala ye u bɛ bɔ manjakuyi o ye min ye san marabolo kɔnɔna ye fangaso ani to min a ka san yɛrɛ fara a kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen laɲini ye min ye maa minnu filɛ ni kalankɛriw kunna don nataw la u yɛrɛ ka se k'u cɛsiri u yɛrɛ ye ka se k'u ka musakakow k'a don bɛrɛ la mali kɔnɔna yan fala ye baɲumankɛtɔnw olu kɔni kɛlen don sa ka nkamu gosi koyi ko kalanso caman datugulen don ko fo fɛɛrɛ ka ɲini yaasa kalanso ninnu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fala ye min ye kalanso 2,377 o de datugulen don ekɔli karamɔgɔ minnu tɛ ka baara kɛ bi u bɛ ba 14 ani 58 bɔ ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la an bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogoya min na jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na AES jamanaw olu b'u ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen daminɛ bi burukinakaw fɛ yen fala ye min ye nin kalo in tile 24 ye ka taa bila tile 26 la burukinakaw fɛ yen jamana minisiri minnu bɛ jamana wɛrɛ cɛ sira bɔ kunna jamana 3 in kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ yen n'o ye fonctionnaire baw ye olu fana bɛ sigi ka hakili jagabɔ kɛ min ye capitaine Ibe kan ka baara kɛ ni sɛbɛn min ye n'o y'a ka feuille de route ye k'o mɔnɔbɔ k'o dilan k'o d'a ma yaasa a bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min Burkina Faso kaw ko olu ye para ɲɛ kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ fala ye para min n'a dabali bɛ dame maaw la kɛmɛ siradala sa yirala k'a fɔ ko palikɛla sira na taa fɛ fala ye 32 o de kɔni bɔra olu ta la baara in sɔrɔla mun fɛ sa bolodi ɲɔgɔn ma min ye maa minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ palibana hukumu kɔnɔna na an'u yɛrɛ ka dugudenw yaasa ka se ka palibana k'u ka dugudenw kisi a ma Banque mondiale ale ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ baara kɛ interconnexion électrique kan olu ni laginɛkaw y'u bolo di ɲɔgɔn ma bolodi ɲɔgɔn ma in kɔnɔna na sa min ye sɔrɔ minisiri min bɛ Laginɛ Conakrykaw fɛ yen olu y'a jira sa ko badi ale kɔni kan ka se ka musaka in di CFA wari k'a fɔ dollar wari fala ye miliyari 26 Américains ka dolari k'o de bɛna na di a bɛna tila ka dafa tuguni dolari 3 ye ani buruburu 84 yaasa u bɛ se cogo min na ka yiriwali baaraw kɛ laginɛkaw olu fɛ yen Côte d'Ivoirekaw k'olu ka masakɛ dunun dɔ kun tununna fala ye min tɔgɔ ye ko Jibi Akowe ale sɔnna nin y'a san 110 ye nin kun dara dɛ Adjamekaw a kun b'olu de fɛ yen Côte d'Ivoire ko a lasegir'u ma février kalo tile 20 Faransicaw ka seko ni dɔnko minisiri fɛ n'o ye Arachide Adati ye ko kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko ka min ye dunu in ko k'a lasegin ten dunu in yɛrɛ dilanlen don yiri de la fala ye yiri min don sa jɔkundama mètre 3 ani kilancɛ min y'a girinya kilogramme 430 ye wa min ye jɔnya waati ye nin dara ka taa koyi u taara ni dunu ye cogo min ye dɔ sara la u m'a di ten ne ɲɛna ko kun kan ko fala ye ni y'anw ka fɛn kɔrɔ bɔ tubabuw fɛ est ce que fɛn bɛ t'u bolo an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ka jɛnɛ saga b'u fɛ yen fala ye a n'an ka fɛn caman u ka segin a ma Nizeriya kibaruya dilaw y'a jira ani kɔlɔsilikɛlaw k'u ye musaka dɔ di Boko Haram ma fala ye wari k'a dara wuli ka bon kosɛbɛ ko yaasa u ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ maa 230 bɔ olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min maa minnu tun bɛ kerecɛnnakaw ka kalanso kɔnɔna na n'olu minɛna Bamajɔlen du ka wale kɛbagaw fɛ novembre kalo tɛmɛnen kibaruya in a sinsinna k'a jira sa k'a fɔ min ye kunnafonidi gafe minnu bɛ Nizeriya yɛrɛ kɔnɔna na olu caman y'a bila u ka sɛbɛn ɲɛfura fɔlɔ la bi sɔgɔmada in na kɔlɔsilikɛlaw fana y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nka ye kuma in na fala ye Bamaji jɛkulu ka wari ta k'a d'a ma k'o ye farati ye dɛ a b'a sinsin Tchad gouvernement ko ale b'a ka dancɛ datugu ani Sudan tɛ fala ye sabula ko min ye Sudan sɔrɔdasi dɔw ye u bɛ ka bali ka donni kɛ olu fɛ yen o la sa kunun ko ntɛnɛn Tchad gouvernement olu ka minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Sudan sɔrɔdasiw ye u ka donni bɛ ka ca olu fɛ ani bɔli min ye u kana na taa gɛrɛgɛrɛ se u ma olu kɔni fɛ sa nin waati in na u b'u ka daw tugu fɔlɔ ni basigi nana u na daw yɛlɛ k'a sɔrɔ min ye kɛlɛ in yɛrɛ senfɛ fala ye denmisɛnnin caman de bɛ yen mun ye kasa kuru ka bɔ ale ni duguden caman minnu ye Sudan yɛrɛ bila pewu ka t'u sigi Tchadikaw olu fɛ yen Mɛkisikaw fɛ yen sɔrɔdasi 700 fala ye o de labɔlen don bi ka bila dugu lakanayali la Jaliscokaw fɛ yen i b'a dɔn min kɛra wa maa min bɛ yen n'o bɛ dɔrɔgu feere ni Mɛkisiki bɛɛ ye n'o ye Nezio ye Ogesera Karaki ye n'u b'a wele ko El Manso wulukajɔ dɔ senfɛ sa polisilakaw ye ale de fa o falen wa
a ekɔlisow wo baarakɛyɔrɔw wo barisow wo dɔnkɛyɔrɔw wo batokɛyɔrɔw wo u bɛɛ murisira baara ma yaasa ko basigi kana sisan sa u ye polisi ale ni wolomasiri ta ba 700 de bɔ dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Mɛkisikaw fɛ yen basigi bɛ se ka na cogo min na farikolo ɲɛnajɛ k'a ko kun cɛ n b'a yirila k'a fɔ ko min ye Mali farikolo ɲɛnajɛ soba ye a ɲɛmaaya sigi o ye avril kalo nata tile 16 ye Fala ye min ye maakuraw kan ka sigi comité exécutif maa 19 ka se ka baara ta secrétaire général ye nin kalo ni tile 20 ale ye bataki bɔ k'a yira sa k'a fɔ ko baaraw kan ka kɛ cogo min na maa minnu b'a kɛ cɛbɔ ye Fala ye an bɛ ka kuma minnu mɛn Sala Babi ale bɛ labɛn na k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye min ye an ka lasigiden kɔrɔ min bɛ Katarikaw fɛ Émirats Arabes la n'o ye Bukari Sidibe Kɔlɔn anw yɛrɛ ka Balabugu Kɔlɔn k'ale fana bɛ k'i labɛn nka kununko ko minisiri k'a ye farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔbaa dɔw olu wele k'olu da sumusumu Fala ye ŋunuŋunu bɛ ka mun fɔ ko e ko maaw ŋaniya dɔ sirilen tɛ maa dɔ tɔgɔ la yaasa ka se k'o fɔ maaw ɲɛna wa an kɔni bɛ ka tɔgɔ minnu mɛn ni Ala sɔnna ma an bɛna na sɛgɛsɛgɛli kɛ a kan a fɔra ko dɔ bɛ baara kɛ Malitel la o ye Malitel baarakɛla a tun bɛ tɔnba dɔ kunna o bɛ a la balontan yɔrɔ dɔ fana bɛ yen o fana ɲɛmaa b'a la an ka balontanna kɔrɔba dɔ o fana tɔgɔ bɛ a la nka maa tɔw olu tɔgɔ dɔn tɛ ban ko wulikajɔ kɔni de bɛ sen na sisan fédération a bureau sigiliko la minnu bɛ fɛ ka kɛ candidat ye n'u y'u ta fɔ o ye Sala Babi ani Bukari Sidibe Kɔlɔn ye nka na fan dɔ in fɛ minnu démissionnera Fala ye olu ko cogo di maa t'o dɔn fɔlɔ gɛlɛya ye mun ye a kun ka ɲi u bɛɛ ka jɛ ka kɛ bakuruba kelen ye sabula sɛbɛn minnu filɛ u bolo nin ye gouvernement fana kɛlen don ka mun labɛn sariya sɛbɛn minnu filɛ n'u bolo n'u bɛ ka baara kɛ n'a ye a bɛɛ bɛna na falen o falen ni baara bɛna na kɛ cogo min o fɛɛrɛ tigɛlen don gouvernement fɛ sabula ale de bɛ yamaruya sɛbɛn di u ma ale de fanga bɛ di u ma u ka taa baara k'a tɔgɔ la n'a ti ka k'ale sago la ale bɛna se k'o wuli nka bi an ma min faamu o de ye k'a fɔ ko minisiri bɛ ka mɔgɔw wele k'u lamɛn an m'o yɔrɔ de faamu a ko la parce que farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya bɛ fɛn min maa minnu bolo olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka fɛn kɛ nka ni minisiri kan k'a kɛ a ka bɛɛ wele walima a ka bɔ kelen kelen weleli in na sabula o man ɲi o tɛna se ka kɛ ko ye ko min bɛ tɔw hakili sigi kuma tɛ fɛn min don maa minnu b'a kɔnɔ o bɛ ɲɔgɔn dɔn foyi tɛ kɛ ko a bɛ dogo an kɔni b'a fɔ a ɲɛna n'a bɛ fɛn o fɛn kɛ a ye o don ko ɲɔgɔn kɛ cogo min na Fala ye février kalo tile 12 a k'u wele k'a fɔ bɔn nin de bɛ yen jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la n y'a fɔ a ye n'o n'i ye mɔgɔw wele kelen kelen ka t'u lamɛn bɛɛ bɛ bɔ ni hakilina ye wa fɛn bɛɛ bɛ se ka f'i ma a la fana donc yaasa ko in ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na an k'a to bɛn ka kɛ u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn lamɛn minnu bɛ fɛ k'a ɲini u ka hakɛ don u bɛ bɔ k'a ɲini Kɔlɔn ka hakɛ don bi a ka hakɛ don sini Sala ka hakɛ don bi a ka hakɛ don sini u bɛ ka min fɔ Sega a ka hakɛ don bi a ka hakɛ don sini parce que membre don délégué fédéral don olu bɛ se k'a sɔrɔ nka an bɛ ka mun mɛn Fala ye an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka olu dɔw bɛna na cogo di fɔlɔ yɛrɛ ka kɛ délégué ye kuma tɛ ka taa ko bɛ taa kala bɛ taa ta u ye parce que n y'a f'i ɲɛna cogo min na tɔn minnu b'an fɛ yan n'o ye première division tɔnw ye olu ka voix ye 3 ye olu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 3 bɛ na olu ma n'o ye 14 clubs ye olu kɛrɛfɛ deuxième division fana bɛ yen ligue régionale olu ye 9 ye tɔn jɛkulu minnu bɛ yen arbitres ka tɔn médecins ka tɔn min ye farikolo ɲɛnajɛ musolakaw ka tɔn Fala ye nin bɛɛ de mana fara ɲɔgɔn kan o jɛkulu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka fédération sigi a bɛ bɛn voix n'o ye mɔgɔ 77 olu de bɛna ka na sigili kɛ n'e ye to o jɛkulu kɔnɔna na e bɛ se ka na cogo di k'e bɛ don o tɔn na ɲininkali bɛ yen de an bɛ kɔni b'a fɔ minisiri ye a ka bɔ kɛrɛfɛ weleli ninnu na a ka weleli kɛ kɛnɛ kan bɛɛ ka na ani bɛɛ ka ɲɛgɛn ɲɛŋɛ fɛla min b'a fɛ jamana tɔgɔ la a k'a f'u ye kibaruya sanuman ka di o ka fisa dɔ k'a fɔ ko n welela dɔ k'a fɔ n ma wele dɔw bɛ se k'i bila yɛrɛ k'a fɔ k'i y'a jugu ye k'a sɔrɔ foyi tɛ i bɛ fɛ ka baara kɛ ka ɲɛ nka n'i b'a fɛ fana i bɛ se k'a fɔ bɔ nin wagati in kɔnɔna na minisiri bɛ na mɔgɔw wele dɔgɔkun kɔnɔna ka mɔgɔw lamɛn nka a b'a kɛ tan o bɛɛ bɛ faamuya parce que an bɛ kɛnɛ min na bi Fala ye f'a ka kɛ jɛlenya de kan pour que mɔgɔw kana taa wuli furugu wɛrɛ kana don mɔgɔw n'o tɛ nin kuma fɔra kunun ko maaw y'a sɛgɛsɛgɛ ka taa sɔrɔ tiɲɛ don donc sisan an b'a fɔ a ye k'a daminɛ nin don na ka taa nin don na minisiri bɛna farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔw bisimila walima nin don in n mago bɛ u bɛɛ la o bɛ kɛ ko jɛlen n'o tɛ n'i ye dɔ wele ni dɔ fɔra dɔ ɲɛna o ma fɔ dɔ ye a kuma bɛ caya ale dun kan ka kɛ neutre de ye nin ko in kɔnɔna na sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ
bɛɛ lajɛlen ka se k'o faamuya ka foli ta ka ɲɛsin an ka monsieur le maire ma n'o ye Siriman Bacili ye k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Cɔrino Umar Asi Jalo le jeune k'ale fana fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Amadu Gasama min ye Jaba Sidibe ye k'ale fana fo fala ye kunungo an kumana Wevu kan ja Wevu yɛrɛ baarakɛlaw Orange baarakɛla kɔrɔw de kɛra Wevu baarakɛlaw ye kunungo caman y'an wele maa mafalen dɔw fana y'an wele minnu bɛ wariko in yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ u ko k'an ka hakili sigi ni ko in ye an kana girin-girin ɲɛmaaw ka jateminɛ kɛ fɛn o fɛn bɛ k'a la u ka kibaruya di o de cɛ ka ɲi sinon nin waati in na maliyɛnw bɛ min nɔfɛ lafiya bɛ se ka n'o kan cogo min na min ye wari di ka kɛ jɛlenya ni tilennenya la bɛɛ lajɛlen ka bɛrɛ kɛ ɲɛ yaasa mɔgɔ bɛ se ka lafiya cogo min na jamanadenw faama ka hakili ye o de ye wa min sɔngɔ ka di fala ye cɛ ka kuma tɛ kulu tɛ nalomaya ko min sɔngɔ ka di kulu bɛ taa ye ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔn ɲuman kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45